Mamun tun kamana ganimbe ako minon na tugun mana kabo jamana ko kan kana anga jamana konnala o hamino joro bana sabu so barkama mauna na do au jigi koro ka se ka o barake aketugun mana so barkama e chakade mi ka bara benimbe ka ako minon ta kabo jamana ko kan kana na ya anga jamana konnala ka soro basi fusi mako minon soro duguma sira fe jikan sira fe fukata se sanfe sirama wo ka bara benente odoroma ube transit barawke logistique manutention fukata ka se terrain fere ani soko ɲanabɔli commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la aw bɛ se ka wuli ka u sɛgɛrɛ amdalɛkaw fɛ yen nɔ u bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati tagasira la u ni pharmacie luxe beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45 u ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72 a y'aw jigi kɛ so barikama ye a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye kari ye janvier kalo tile 18 san 2026 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ. Bakuruba kunnafoniw na an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye taama min kɛ ka taa Guinée Conakrykaw fɛ yen an da bɛna don o la fo ka taga se an ka douane cɛdon ye wulikajɔ min bila sen kan Segukaw fɛ yen an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Kunu sibiri janvier kalo tile 17 san 2026 an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye taama boloda ka taa Guinée ka kɛɲɛ ni Mamadu Doumbouya ka sigili ye Guinée kunna a selen kɔ u ka aéroport min tɔgɔ dalen bɛ Ahmed Sékou Touré la min ye Guinée premier ministre fo ka taga se a ministre des affaires étrangères ani u ka ministre secrétaire général ni u ka directeur de cabinet ye a bisimila kunbɛcogo cɛɲuman na an ka maliyɛn minnu fana sigilen bɛ Guinée kɔnɔna la olu y'a kunbɛcogo cɛɲuman na a ka pankuru jiginnen kɔfɛ a ye i kunda stade général Lassana Conté kan sigili baara tun bɛ ka kɛ o yɔrɔ minnu na o kɔ ani an ka haut conseil des maliens établi en Guinée ɲɛma ni o ye monsieur Mohamed Sidibe ani olu ye ɲɔgɔn ye ani maliden tɔw minnu bɛ yen nɔ a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase an ka jamanakuntigi ma o min sɔnna ka u bisimila ani ka u lamɛn o kɔ fana a ye a fɔ kosɛbɛ ale min bɛ ka wulikajɔ bila sen kan yaasa Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ se ka segin a ma cogoya min na k'a jira fana k'u b'a kɔ sanga ni wagati o baara la wa fana a ye a jira ko min ye olu malidenw ye olu minnu sigilen bɛ Guinée kɔnɔna la ko baasi fosi tɛ u la sabula ko min ye ni Guinée jamana ɲɛmaaw ye ko hɛrɛ ani baden dɔrɔn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bonya ni karama de talen bɛ ka ɲɛsin olu ma kabini ani Guinée bolonɔbila kɛ sɛbɛnfura la wa a y'a jira fana ko Guinéenw kɛlen bɛ ka maliyɛndenw kɛ i n'a fɔ Guinéenw wa olu fana bɛ k'o kelen fana ta ka ɲɛsin Guinée jamanadenw ma ko baasi fosi de tɛ u la bɛn ani kelenya dɔrɔn de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa a y'a jira fana ko bolodi ɲɔgɔnma min bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ k'o tɛ bila ko ye kabini lawale o bɛ ni jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ sabula han kelen bɛ ka fɛɛrɛ dɔw bila sen ka fɛɛrɛ min ni jamana fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ ala sɔrɔ yiriwako ta fan fɛ ni o ye an ka jagokɛla minnu bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa Guinée ka taa minɛn ta ani Guinée jagokɛlaba minnu fana bɛ bɔ Guinée ka na minɛn ta yan ka taa a feere ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka sinsin ani fana an ka sɔrɔw ka se ka yiriwa wa a ye a jira fana ko Mali ni Guinée ye fogofogo fila de ye farikolo kelen kɔnɔna la. janvier kalo tile 9 san 2026 an ka douane cɛden minnu bɛ Sekɔrɔ poste de sécurité la Segukaw fɛ yen nɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 tɛmɛnen kɔni miniti 50 ye u ye tɛgɛ kɛ mobili couleur bleu dɔ la mobili min kɔnɔna la u ye mercure bonbonne 9 sɔrɔ a kɔnɔna la u kun kelen bɛ ka o dogo mobili in kɔnɔ kosɛbɛ an ka douane cɛden ninnu kelen kɔ ka tɛgɛ kɛ mobili in na u tagara ni a ye u ka bureau kɔnɔna la an bɛ wagati min na ye ko bibi in na min ye mobili bolimafɛn kɔni ye a bɛ u ka bolo kan. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ janvier kalo tile 16 san 2026 ko an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sara feere ka
tatugu bamanci wale tigilamɔgɔw la min kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ u maa caman na. Wa état major général des armées ko ko u bɛna taa ɲɛ ka nin maa jugu ninnu ɲini jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka tɛgɛ kɛ u la. Alamisadon janvier kalo tile 15 san 2026 an ka finitigilakaw ka kan min tɔgɔ dalen bɛ Cheick Sidi Bekayi la Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ, min ye misiri belebele o jɔra o kɔnɔna la. O misiri koromokarili baaraw kɛra an ka colonel Seyidu Basiru Ɲagadu fɛ ni ale ye région in commandant ye. A kɛnɛ kan min ye Tɔnbɔkutu gouverneur Bakun Kante fo ka taga se Haut Conseil islamique ka nɔrɔbila Alfadi Wangara ani min ye an ka diinɛ min ye Tɔnbɔkutu diinɛ ɲɛmaaw caman fo ka taga se finitigilakaw ka ɲɛmaaw ani maaba caman kun bɛ a kɛnɛ kan. Min ye Tɔnbɔkutu gouverneur ye, a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase maaw ma minnu ye nin hakili ɲuman sɔrɔ ka se ka nin baara in kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilakaw olu minnu ni kumalankolonw bɛ ka ta maa caman fɛ ka ɲɛsin u ma, a ye u fo kosɛbɛ u ka nin hakili ɲuman in na. Wa a ye Haut Conseil islamique min bɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ a ye olu fana fo olu ka dɛmɛ la. O kɔ min ye Imam Wangara ye, ale fana ye a ka nisɔndiya jira ni misiri in jɔli ko la. Sabu a y'a jira ko misiri jɔli kan ka kɛ silamɛden bɛɛ kelen kelen ka laɲini belebele dɔ ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigilaka minnu ye nin hakili na in yɛrɛ sɔrɔ ka nin baara in kɛ, a ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ma. Wa maa o maa de bɛ yen nɔ k'i ka dɔrɔmɛ kelen taara nin ko in da fɛ, a ye folikan lase u bɛɛ lajɛlen ma ko sabula nin ye hakili ɲuman ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɛra wagati min kɔnɔ ni o ye arajaba kalo ye ani ka bɛn juma yɛrɛ su fana ma. Ka kɛɲɛ ni an ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ hukumu ye, o min kɛra araba janvier kalo tile 14 san 2026, Gawukaw ye a ko la ɲɛnamaya ni don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛnnen jelidi ta fanfɛla la u ka dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔna la. Min ye u ka préfet ye ni o ye monsieur Benena Munkoro ye, ale tun bɛ a kɛnɛ kan kosɛbɛ. Wa a jirala ko nin bɛnna u ka CSREF maaw fo ka taga se u ka collectif pour la défense des militaires ani u ka réseau des volontaires donneurs de sang maaw de ye nin bɛn. Wa min ye Gawukaw ye fana ko u caman de bɔra ka na ni jelidi in kɛnɛ kan yaasa u ka jelidi yɔrɔ ni o ye u ka bangeden sang ye u kana lankoloya ani fana ka se ka u ka dɛmɛ jira an ka finitigilakaw la. A kɛnɛ kan min ye collectif pour la défense des militaires ni réseau des volontaires maaw u ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u ka préfet ma u ka baara kɛcogo ɲuman ani a ka misaliya ɲuman na. A bɛ min jira sanga ni wagati a ka baara kɛcogo la Gawo kɔnɔna la. Jumadon janvier kalo tile 16 san 2026 an ka minisiriw ye lajɛrɛ kɛ kuluba lajɛrɛ min tun ɲɛminɛnen bɛ an ka jamanakuntigi général d'armée Asimi Goyita fɛ. Wa lajɛrɛ in kɛnɛ kan min an ka premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga fɛnɛ kun bɛ a kɛnɛ kan ni gouvernement maaw tɔ. Lajɛrɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka sariya sunba kura ka o ta ka ɲɛsin an ka kiiri tigilamɔgɔw ka baara taabolo ma. Ka kɛɲɛ ni an ka kiriko minisiri ka rapport ye ni o ye Mamudu Kasonge ye. U ye sariya kura ta ni o ye loi organique dɔ ye min bɛna don ba la ka ɲɛsin an ka kiiri tigilamɔgɔw ma. Sabula a jirala ko a bɛ wagati jan bɔ an ka kiiri tigilamɔgɔw tun bɛ ka baara kɛ ni sariya sunba min ye ni o taara octobre kalo tile 7 san 2023 wagati ko jateminɛw ye a jira ko insuffisance dɔw bɛ a la, fɛn dɔw b'a la minnu ma ɲi nɔ an ka kiiri tigilamɔgɔw ka baara kɔnɔna la. O hukumu de kɔnɔna la u ye hakilina ta ka jateminɛ kɛ ka se ka sariya in ka a sɛgɛsɛgɛ yaasa cogoya min na yɛlɛma bɛ se ka don a la ani an ka kiiri tigilamɔgɔw bɛ se ka baara kɛ ni a ye cogoya min na don n'a nataw kɔnɔna la. An ka jateminɛlikɛla dɔw y'a jira ko an ka jamana ɲɛmaaw ye nin hakilina kura min ta ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye k'a yira diɲɛma na ko kiiri baara fɛn o fɛn ni o bɛ kɛ ban Maliba kɔnɔna la a bɛ kɛ jɛlenya de kɔnɔna la tilennenya kɔnɔ i n'a fɔ sariya ye a fɔ cogoya min na. Wa fana an ka conseil des ministres maaw sɔnnen kɔfɛ a ma min ye maa wɛrɛw fana bɛna na nin sariya sunba in jateminɛ ka se ka u hakilinaw di a kan ni fɛn minnu ma ɲi a la ka olu bɔ a la, fɛn minnu kan ka don a la olu fana bɛ se ka don a la cogoya min na yanni an ka kiiri tigilamɔgɔw olu ka baara daminɛ ni a ye. Jumadon janvier kalo tile 16 san 2026 ka kɛɲɛ ni an ka jamana kɔnɔna ko minisiri ka yamaruya ye min ye journal Jeune Afrique ye. An ka jamana ɲɛmaaw ye a jira ko yamaruya fosi tɛ u bolo tuguni ka u ka kunnafoniw jɛnsɛn ban Maliba in kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko u bɛ ka
kumakanw fɔ kumakan minnu bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye jamana kɔnɔna la minnu bɛ se ka fitinɛ wuli jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔ yamaruya fosi tɛ u bolo tuguni ka u ka kunnafoni ka o di ba maliba kɔnɔna la wa fana ko don tɛmɛnenw na u ye ɲangini wale ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ani burkina faso finitigilakaw ma minnu bɛ AES jɛkulu kɔnɔna la wa a jirala fana ko u bɛ kunnafoni fɔ kunnafoni minnu source tɛ u bolo wa ko u bɛ kumakan minnu fana fɔ u ka kunnafoni ninnu kɔnɔna la a bɛ se ka banbanci wale a bɛ kɛ sababu ye ka banbanci wale ka o kɔkɔrɔma don o hukumu kɔnɔna la ko min ye u ka kunnafoni ye dan sigira a la ba maliba kɔnɔna la wa so ye a jira fana ko ni sariya nin sɔsɔra ɲangini min kan ka ta k'a ɲɛsin u ma u bɛna da u kan. Alamisadon janvier kalo tile 15 san 2026 min ye an ka jagoko minisiri ni an ka secteur pétrolier maaw ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u tun bɛ ka jateminɛw kɛ an ka taji minnu donna an ka jamana kɔnɔna la ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la cogoya min na u ka jateminɛw kɔnɔna la u y'a jira ko k'a daminɛ décembre kalo tile 29 san 2025 ka taa bila janvier kalo tile 12 san 2026 la ko taji caman de donna an ka jamana kɔnɔna la ko jateminɛw y'a jira kɛmɛ sara la 34 o de donna an ka jamana kɔnɔna la citerne caman ko o donna wa min ye taji ninnu fana ye olu dira min ye an ka minisiriso ye a ye a jira ko u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ka bɔlɔlɔsira dɔw k'olu bila sen kan yaasa min ye nin taji ninnu ye kabini ni u tayɔrɔ la fo kana se a donni ma an ka jamana kɔnɔna la u bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen jateminɛ cogoya min na ka sɔrɔ baasi fosi ma nin fɛn ninnu sɔrɔ wa fana u y'a jira ko kuranko jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ka ɲɛtaga la o hukumu de kɔnɔna la fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛ na bila sen kan yaasa o ko bɛ se ka sabati cogoya min na. An ka minisiriw ka lajɛrɛ min kɛra arabadon janvier kalo tile 14 san 2026 u ye projet kura bila sen kan ka ɲɛsin drone ma drone minnu ni jamanadenw bɛ a ta ka baara kɛ ni a ye min ye an ka lakana minisiri ni protection civile minisiri Dawud Al-Mohamedine hakilina in bɔra ale de yɔrɔ ka sababuya kɛ u y'a jira ko hali k'a sɔrɔ drone ninnu jamanadenw bɛ ka ta ka baara kɛ ni a ye sira caman fɛ ni o dɔ ye foto ko fo ka taga se sɛnɛkow ta fanfɛla ma nka ko a nafa fɛnɛ ka bon ka a ko ka to ka jateminɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ sabula ko min ye drone ye a tiɲɛni da a ka bon kosɛbɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase an ma lakana ta fanfɛla la sabu ko maajuguw bɛ se ka a ta ka don ni u ka mugujuguw ye an ka jamana kɔnɔna la wa maaw ka vie privée fɛnɛ ta fanfɛla la a bɛ se ka fɛnw fɛnɛ ta fɛn min yamaruyalen tɛ o kɔ fana u y'a jira fana k'a bɛ se ka kɔlɔlɔ yɛrɛ lase an ka pankuru minnu ni olu bɛ boli sanfɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase u ma o hukumu kɔnɔna la u y'a jira e maa o maa de bɛ ni e ye jamanaden ye ko i b'a fɛ ka drone baara kɛ jamana in kɔnɔna la a mana kɛ baarada o baarada ye yamaruya tɛ i bolo fɔlɔ ka baara kɛ ni a ye fo k'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a la ka a dɔn i bɛna don baara min da fɛ ani fana a nakun o ye fɛn min ye sabula ko a kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka lakana ka o sabati an ka jamana kɔnɔna la. An ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale tun ye sariya ta ka ɲɛsin an ka fédération malienne d'athlétisme ma o min tun ɲɛminɛlen bɛ madame Sangare Aminata Keyita fɛ utu kalo tile 13 san 2025 ni o ye ko ka u ka agrément minɛ u la nka an ka kiiri tigilamɔgɔw bɔra k'a jira ko min ye nin sariya in ye a bɔra a ma sabula ko min ye an ka nin fédération maaw ye u ma waleya kɛ waleya min bɛ se ka kɛ sababu ye ka u ka nin agrément in minɛ a la nka k'u ka jateminɛw de y'a jira ko an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri a ye excès de pouvoir de kɛ wa min ye ni jɛkulu in yɛrɛ maa dɔ fana ye o ye a jira ko yamaruya fosi de tɛ farikolo ɲɛnajɛ minisiriso bolo k'a fɔ ko a bɛ fédération ka agrément minɛ a la ko olu kɔni ka jateminɛw ye min jira o de ye bingani wale de taara ka ɲɛsin fédération maaw ma sabula u banna ka u ka sariya kan dɔ ka o sɔsɔ. An ka dɔgɔtɔrɔsoba 3 ni o ye Gabriel Touré Kati dɔgɔtɔrɔsoba ani hôpital du Mali maaw ye baarakɛminɛn kura sɔrɔ ka bɔ an ka jamana ɲɛmaaw n'u dɛmɛbagajɛkulu yɔrɔ yaasa u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin cogoya min na jamanadenw ma minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u bɛ siraba kan kasaraw sɔrɔ a kɛnɛ kan min ye an ka bolimafɛnko minisiri ale tun bɛ a kɛnɛ kan minɛn min dira nin
dɔgɔtɔrɔsoba saba ma a jirala ko a san wari bɛnna sefa wari miliyari 1.100 ma. Banque africaine de développement maaw de ye ni nafolo kasabi in di yaasa nin minɛnw bɛ se ka san ka di nin dɔgɔtɔrɔsoba saba ma cogoya min na. A kun tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ sirabakan kasara sɔrɔ ka se ka dɛmɛ don u ma teliyara u ka ɲɛnamayaw bɛ se ka kisi cogoya min na. An ka kɛnɛya minisiriso ye a jira ko nin minɛn ninnu dili kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka se ka lafiya da ka o kɛ jamanadenw ye cogoya min na ani maa minnu fana bɛ yen ni olu ye u dɛmɛ yaasa u bɛ se ka nin minɛn ninnu san ka na ni a ye k'a di an ka dɔgɔtɔrɔsoba saba in ma jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan. A ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen lase u bɛɛ lajɛlen ma. O kɔ min ye an ka bolimafɛnko minisiri madame Danbele Madina Sisoko ale fana ye kuma ta k'a jira ko bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ale ka cakɛda ni kɛnɛya minisiriso ni ɲɔgɔn cɛ a nafa ka bon kosɛbɛ sabu ko lakanabaliya min bɛ an ka sirabaw sanfɛla la a bɛ caman bɔ o la ani fana maa minnu bɛ n'u bɛ sirabakan kasaraw sɔrɔ a bɛ kɛ sababu yɛrɛ fana ye ka dɛmɛ don olu ma teliya la. Ni dɔgɔtɔrɔsoba saba tɔgɔ la Professeur Thierno Madani Diop ni ale ye Gabriel Ture ɲɛmaa ye ale ye folikan kɛrɛnkɛrɛnnen de lase an ka jamana ɲɛmaaw ma olu minnu ye nin hakili ɲuman sɔrɔ ka nin baarakɛminɛn in ka o di olu ma sabu ko nin baarakɛminɛn in ye baarakɛminɛn kurakura de ye diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wa a bɛna caman de fara olu ka baara nɔgɔya kan ani ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin jamanadenw fana ma. Wa a ye a jira fana k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan nin minɛn minnu dilen filɛ nin ye yaasa a ka se ka don da fɛ a dira kun min kama. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Côte d'Ivoire kɔnɔna la. Arabadon janvier kalo tile 8 san 2026 Côte d'Ivoire kiiri tigilamɔgɔw ye Adjan Ki ni ale ye denbayatigi ye n'a tun bɛ ka baara kɛ bataillon d'infanterie dɔ kɔnɔna la a ka kiiri tigɛ ka a bila a si kaso la ka sababuya kɛ a binna sifinnaka san 12 kan a tun bɛ baara la yɔrɔ min na. An bɔra an bɛ taa Maroc kɔnɔna la Sibiridon janvier kalo tile 17 san 2026 arabakaw fɛ yen nɔ kunnafoni di dɔ senfɛ min ye Confédération africaine de football CAF ɲɛma Dr Patrice Motsepe ale ye a jira ko min ye champion d'Afrique des nations ko o bɔra a ma u bɛna a nɔrɔ bila ni dɔwɛrɛ ye o min sigira sen kan kabini san 2009 wagati a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye farafinnagun dolancilaw ye u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya min na dolanci kɛnɛ kan a y'a jira ko nin ye farikolo ɲɛnajɛ min bɛ nafolo caman de bɔ u kunna ko u bɛna fɛɛrɛ bila sen kan ka fɛn kura ka farikolo ɲɛnajɛ wɛrɛ kura bila sen kan min bɛ kɛ sababu ye ka nafolo ladon u kunna ni o dɔ ye ko la Ligue des Nations Africaines u y'a jira ko u bɛna o min bila sen kan o bɛ kɛ san o san wa fana ko u ye a misaliya bɔ Europe dolantannaw de la olu minnu bɛ a baara kɛ ani fana a y'a jira ko Coupe d'Afrique des Nations fana ko u bɛna yɛlɛma don o taabolo fana na don n'a nataw la k'a bɔ san 2 la k'a kɛ san 4 ɲɔgɔnna ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so barikama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ ka an jukɔrɔma don yaasa an bɛ se ka nin baara in kɛ cogoya min ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.